n'o ye AES ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ye k'a fɔ bi AES a ka baaraw taacogo sɔrɔdasiko ta nasira fɛ politikiko ta nasira fɛ a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ suko ani dugusajɛ jɛkulu in n'o ye jamana saba ye Mali Burkina Niger u ye para caman kɛ seko ni dɔnkoko ta nasira la cogo min na cɛsiriw ta nasira la cogo min na maaw la faamuyaliko la cogo min na wa min ye wolomasiri tabaw ye o tɛ fɔ u kɛlen don bi jɛkulu ye jɛkulu min ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don a la o se ninnu olu sera ka sɔrɔ sabula kɔsa in na a yera k'a fɔ min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu ye taa tugu Banbaci wale kɛbaaw la Kayi ale ni Bamakɔ sira kan o waati kelen fana na wolomasiri tabaw u sera ka minɛnw caman donni n'o ye tajiw ye ani maaw ka magoɲɛminɛnw ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen ka na n'olu ye fo Gawo ale dugu kɔnɔ taji b'a la balofɛn kɔnɔ b'a la o waati kelen fana na min ye wolomasiri tabaw ye n'u ye maa minnu bɛ sa n'olu ye pankorotigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛ ka bonya sanfɛ a bɛ ka bonya duguma Kayi ani jamana fan caman fɛ pankoro fitinin min bɛ yen n'o o ye drone kamikazi ye Segu mara la dogofirikaw fɛ yen u y'olu caman dasi k'olu bɔ k'u bin min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ye olu ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ k'a jira k'a fɔ ko a waleyaw bɛ sen na ni sɛbɛnw ye Yorodi Sahel k'a daminɛ yen ka na se Forêt Ouagadougou ma sa munumunu salo min bɛ armée bolo bi o baaraw dogolen tɛ maa la AES ale wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Niger fana min ye Banbaci wale kɛbaaw ye olu maa 30 ɲɔgɔn na o dɛrɛla k'olu bɛɛ lajɛlen fa Doso ani Tilaberi septembre kalo in ale kɔnɔna na min ye wolomasiri taba maa 34 n'o ye AES kɛlɛkɛcɛw ye olu fana kɔsa in na olu ka kalanw bɛɛ lajɛlen banna u ka école de maintien de la paix la Bamako ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan min ye AES sɔrɔdasigɛ 1000 ye sa u ka se ka sigi sen kan AES yɛrɛ a bɛ ka wulikajɔ kɛ bi passeport kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan passeport min n'o bɛna kɛ passeport AES biométrique ye o baaraw fana bɛ sen na kiimɛli minnu kɛr'o la kabini juillet kalo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko 100 sara dɔ la 77 sa jamanadenw na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilama AES kɔnɔna na olu jɛlen don ni a ye k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ ko a ka ɲi min ye 65 100 sarada la olu fana nisɔndiyalen don baaraw kɛcogo la Togo ale bɛ k'i hakili jagabɔ bi yalama n'a tɛna don AES la wa sabula u y'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan min ye Lomekaw ye olu y'a dɔn bi k'a fɔ k'olu ka port jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni jamana min bɛ baara kɛ o cogo la i kan ka hakili jagabɔ kɛ n'o y'a sɔrɔ aw tɛna baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa dɔ ka bɔ olu fana ka degun na Sierra Leone jamanakuntigi kɔsa in na n'o ye Julius Maada Bio ye ale nana yan yɛrɛ Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya la capitaine Ibrahim Traoré ale y'a bisimila a y'a ka ŋaniyaw yira baaraw kɛcogo ɲuman na CEDEAO kɔnɔna na ka ɲɛsin AES jamana ma ko nin si tɛ bin ka bɔ sanfɛ ten koyi wulikajɔ ni cɛsiri ni miirina bɛ général d'armée Assimi Goïta la AES ɲɛmaaya min b'ale bolo bi a ka baaraw kɛcogo n'a ka fɛɛrɛ ɲumanw kɛcogo la ka ɲɛsin a ka ministry job ma olu bɛ baara mun na k'o de y'a to bi AES a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ jamana tɔ fila in fana u fana tɛ da ka sunɔgɔ la baaraw ni fɛɛrɛ minnu bɛ k'u bolo ni ɲɔgɔn ma ka hakililajigi kɛ tuma bɛɛ min ye AES bɛ se ka san sɔrɔ cogo min k'u bɛ k'o kɛ politiki fɛɛrɛ fara sɔrɔdasi fɛɛrɛ kan a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔlen don bi AES fɛ yaasa don nataw la sa u ye kuma minnu fɔ ani u ye layidu min di jamanadenw ma kuma tɛ sɔrɔko ta nasira fɛ baarako ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ jamana dugukɔrɔ nafaw ka se ka kɛ ka jamanaw mara ka lakana sigi sen kan ni ka se ka min ye lakana belebeleba ani yiriwali k'o la taa ɲɔgɔn fan fɛ sa farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan ko o na tɛna na dogo maa la min ye AES ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a bila a kunna sa k'a yira k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya ko lakana ko fɛɛrɛ min na sigi sɔrɔ ni ko ta nasira la sa u na olu baaraw kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ko faamuya cogo min AES ko a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ suko ani dugusajɛ a ɲɛmaaw olu ka kunkilenna ani taabolo maaw kɛlen don k'olu faamuya Falaye nin bɛ dan sigi